parti veut travailler à la construction d'une Côte d'Ivoire. Simon Gbagbo ka parti créé aba yirala le bi ko ale ni Laurent Gbagbo o a yiri kɛ cogoya tɛ kelen ye tuguni parce que depuis Simon Gbagbo yɛrɛ bɔra kaso la a tagama cogoya b'a yira ko a bɛ fɛ ka jamana ɲale ko caman bɛ yen a b'a fɔ ko a bɛ Alassane tan don a bɛ jamana tan don ni ka mɔgɔ ye o sira kan kɔni c'est que ko ɲuman kɛlɔgɔ de b'a la donc ni ka parti nin créé c'est que a bɛ fɛ ka na dɔ le fara jamana tagacogoya kan donc an bɛ se k'a tan don o la an b'a tan don o la mais an bɛ ala darila le ko kɔrɔ kana siriko ka don a yɛrɛ la julaw ko ten ko ni i k'i jogo to lu kɔnɔ ka taga voyage la i jogo bɛ se k'i tagama ka tigi sɔrɔ ni jogo k'i kɔnɔ k'a sɛgɛ lu kɔnɔ o la i b'a lɔn k'a fɔ ko an woroba tun b'a fɔla ko politique tɛ se k'a lɔ ka ban bi kɔni ne lamɔ kuma tɔgɔ la dɛ Simon n'a parti politique ko nin a kɔni a ma bɛn ne ma i b'a lɔn k'ale ni Gbagbo tɛ ɲɔgɔn fɛ o ye tiɲɛ ye Gbagbo taara parti politique créé Simon tun bɛ se ka to ni Afin Gisa ye k'Afin dɛmɛ ka baara kɛ peut-être o la yɛrɛ o tun bɛ se ka dimi don Gbagbo la mais comme politique ko le an bɛna sigi ko filɛ kɛ a taga ɲɛ buru bɛ kɛ ɲama o sinon ka kɛ ten i b'a lɔn ko FPI tun bɛ ɲama fɔlɔ bibi na bɛɛ farana dɛ bɛɛ taara a bolo fɛ sinon ni bɛn bɛ yen kɔni a yɛrɛ bɛ jamana arranger ko ɲɛnɛma le parce que ni jamanadenw ni caman k'i ka parti créé ni bɛɛ k'i la vision bila sen kan i la jamana yɛrɛ tagacogo ni i k'a yira jamanadenw na ni o de ka di jamanadenw ye o bɛ taga o sira de fɛ n'o fɛnɛ man d'o ye o bɛna parti sɛgɛrɛ mais ka parti sigi jamana fankelen mɔgɔw sigi olu kama ka parti sigi sen kan ni kɛlɛ bolo ye ka parti sigi sen kan ni tajugu sira ɲɛɲinili an tɛna sɔn o de ma o de tɛ bɛn sinon a fɔ ko muso yɛrɛ bɛ i ka parti créé o yɛrɛ ye musow ka danbe le o keleya le mun keleya ka cɛ bali ko dɔw ma parce que an lɔn ale fana fanga tun bɛ min cɛ gɛrɛfɛ o ka politique ko yan na bi n'ale bɔla cɛ gɛrɛfɛ ka taa parti créé o bɛ se ka kɛ sababu ye ka cɛ bari fɛn caman ma o fana ye keleya le ye keleya mana don ko la k'a lɔn ko ɲɛni kɔni t'a la an kɔni t'a hakilina fɛ sinon n'o sira tɛ k'a fɔ ko muso ka parti créé o fana ye hɛrɛ dɔ le ka bɔ an ka Côte d'Ivoire musow fana kunna wolo n'a kɛla o hakilina de la muso sawa kama alhamdulillah le fait que a tout à la kaso la tout ça là ne tout ka lɔn n'a bɔla longo lo kɔni a tun bɛ n'a kɛ mais la ka da ye a tɛ s'a kɛ la mun na parce que ne fɛ politique ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan kana ka k'o le mais o yɔrɔnin de b'ale manqué la a tɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ kɛ kelen ye ka bɛɛ diya yɛrɛ ye ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour que bɛɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka jamana la parti min ka confiance k'a la k'a ta ka bila ɲɛmɔgɔya la n'a tun sera ka hakili sɔrɔ min ka manqué quand a n'a cɛ tun bɛ présidentya la k'o fara a y'a donni kan ka na jamana la o kɔni bɛna fisaya